aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye tarata ye novembre kalo tile 26 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga n'a ka maaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka sɛnɛmatɔnw ye sigikafɔ min kɛ maison de la presse la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Tɛnɛndo novembre kalo tile 25 san 2024 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ni a ka gouvernement maaw ye u ka sigi fɔlɔ kɛ. A ye an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka folikan lase u ma u ye baara min kɛ an ka premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Maiga ka wagati la. A y'a jira u la ko hakilina min bɛ halisa ko o hakilina kelen de don ko hakilinaw ti yɛlɛma nka ko yɛlɛma dɔ de bɛna don baaraw taabolow la. Ko u ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen u y'a kɛ cogoya min na ka jamanakuntigi hakilina min bi a la ni o ye malikurako ye o ko o ka se ka bila sen ka cogoya min na yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta sɔrɔ o la. An ka sɛnɛmatɔn maaw ni u jɛɲɔgɔnw ye sigi kɛ maison de la presse la yaasa u ka maa 11 min minɛnen don ka datugu kaso la olu bɛ se ka labila cogoya min na. U ka kuma baranin tun bɛ maa min da o y'a jira ko olu ka ni maa 11 datugunen tɛ nka ko u talen bɛ otage de la sabula ale y'a jira ko fosi t'a jira ko u minɛlen don. O kɔfɛ a y'a jira fana ko u t'a fɛ ni maa 11 dɔrɔn ka bila ko nka ko u b'a laɲini Mohamed Yusuf Bachiri ni bɛɛ b'ale dɔn Arasbash la ani Rose la vie chère fo ka taga se Ben le cerveau ma ko olu bɛ a wajibiya ko olu bɛɛ lajɛlen de k'a bila ani fana u y'a jira fana k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ u seko ye fɛn min ye yaasa ni maa ninnu o bɛ se k'a labila cogoya min na. O kɔfɛ maa minnu minɛlen bɛ ka datugu olu musow y'a jira ko olu lafiyara sabula olu y'a dɔn ko u furucɛw tɛ u kelen na wa k'u b'a ɲini u fɛ k'u k'u jija ni kɛlɛ in na halisa yaasa min ye olu furukɛw ye u ka se ka labila sabula ko u ɲɛnafin bɛ u wolodenw na. O kɔfɛ monsieur Sako ni ale ye maa 11 ninnu ka lafasalibaga ye ale y'a jira k'ale dalen bɛ a la ko ni maa minnu ko fɔra ko n'Ala sɔnna ma ko u bɛna labila wa wagati kunkurunin yɛrɛ kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni Aki ye ɲangini wale min ta ka ɲɛsin Joliba TV ma ni o ye k'a ka licence de diffusion ka o minɛ a la. Maison de la presse ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don novembre kalo tile 23 san 2024 walasa k'a jira k'u ma jɛn ni Aki ka nin hakilina in ye. U y'a jira ko Aki ka nin waleya in b'a jira ko Aki b'a fɛ ka dan de sigi kunnafonidilaw yɛrɛ ka baara la an ka jamana kɔnɔna la. O kɔfɛ u y'a jira fana k'u bɛna commission sigi sen kan commission min bɛna taa kuma Aki fɛ yaasa u ka segin kɔ u ka nin hakilina in na k'a bɔ a ma cogoya min na wa u y'a jira fana k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa nin hakilina in bɛ se ka bɔ a ma cogoya min ko hali ni k'a sɔrɔ ni kunnafonidila bɛɛ lajɛlen bɛna jɛmukan kofɔlen de ta ka bila a ka bɔlɔlɔsiraw ani a ka telesow la ko u na o kɛ yaasa ka kuma kuncɛ Banjugu Dante ni ale ye maison de la presse ye ɲɛmaa ye ale ye a jira ko u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa kunnafonidilaw ka baara o bɛ se ka bonya cogoya min na ba Maliba kɔnɔ an ka ɲɛmaaw fɛ. San 2024 ani san 2025 campagne agricole hukumu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko wagati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲina ji ye tiɲɛni don an ka jamana kɔnɔ. O bɛna kɛ sababu ye ka Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ min na kɔɔri sɛnɛli la ka Mali bɔ yen nɔ sabula a jirala ko kɔɔri ko Mali kɔnɔna la ko a bɛna jigin 100 sara la ni 17 ɲɔgɔnna ye. O b'a jira ko Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ min na kɔɔri ko ta fanfɛla la ko Mali bɛna o jɔyɔrɔ perdre.
Dirpa ɲɛmayaso ka fɔli la ni o ye colonel major Sulemani Danbele ye. Ale y'a jira ko kalo tɛmɛnen an ka fintigilakaw ye taa tugu banbanci wale tigilamɔgɔw la fo ka taga se u dagayɔrɔw ma ko u ye u dagayɔrɔw caman tiɲɛ wa u ye maramafɛn caman de minɛ ka nani a ye u ye maa dɔw faga u la wa u ye maa dɔw yɛrɛ minɛ ka na ni olu ye ko hali k'a sɔrɔ banbanci wale tigilamɔgɔw ye waleya jugu dɔw ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma ko nka an kɔni ka fintigilakaw ka sankɔrɔta bɛ u ta ɲɛ ni wagati laban in kɔnɔna la ko an ka hakililatigɛ ko ni ala sɔnna ma an ka fintigilakaw n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka banbanci wale ka o kɛlɛ ka bɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa ko halisa an ka fintigilakaw sebaya bɛ u bolo. Ka kɛɲɛ ni an ka denmisɛnninw ka don la ɲɛnamayali ye an ka dɔnkilidala Fatumata Jawara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn siya la ale n'a ka jɛkulu Tungune olu ye ɲɛnajɛ labɛn CICB kɔnɔna la ni denmisɛnnin ninnu ye arabadon novembre kalo tile 20 san 2024 a kɛnɛ kan an ka maaba caman tun bɛ yen denmisɛnninw ka don la ɲɛnamayali tako 35 de tun ye nin ye. Kumase min tun bɛ u bolo o de ye ka denmisɛnw ka hakɛ ka o lafasa ni wagati yɛlɛma kɔnɔna la. A ɲɛnajɛ kɛra nisɔndiyaba ye maa minnu taara a kɛnɛ kan ani denmisɛnnin ninnu ye wa a kɛra wagati fana ye k'a jira denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ lejuratɔw ye ko u ni denmisɛn lejuratɔ ninnu u bɛɛ lajɛlen ka kan sabula u jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye dɔnkilida dɔn ani catiribɔw ye. Ani fana min ye siya ye a y'a jira ko nin wagati in kɛra wagati ɲumanba de ye ale bolo sabula a b'ale dɛmɛ ka segin ka na ale faso la ko nɔn tɛ ni nin tɛ wagati ba tɛ ale bolo ka to ka na a ɲɛda a faso kan ani ka segin ka taa ka kɛɲɛ ni a ka baaraw cogoya ye. An ka général de division Abdoulaye Maïga ni o ye an ka premier ministre ale ka baara daminɛlen kɔ primature kɔnɔna la maa 29 a ye olu ka décret de nomination wuli ka bɔ yen ka kɛɲɛ ni baaraw yɛlɛma taabolo ye. Vladimir Jobarov ni ale ye Russie premier vice-président ye ale y'a jira ko ale ka jamana labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka AES dɛmɛ banbanci wale kɛlɛli la ani jago ta fanfɛla la wa a y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min an ka finitigilakaw ye ka olu kalan halisa kɛlɛ tacogo ɲuman na banbanci wale kɛlɛli la wa a y'a jira fana ko maa o maa de bɛ ni wulila ka banbanci wale ta ka ɲɛsin ni jamana saba dɔ la kelen ma ni o ye Mali, Burkina ani Niger k'i k'a bila i kunna ko i bɛ Rusi cɛdenw fana jɔlen sɔrɔ i ɲɛ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na Niger jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka ɲangini wale ta ka ɲɛsin Union Européenne ma sabula u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma o y'a jira ko ji ye tiɲɛni min don diɲɛ ma kunna ko a ma dogo maa si la ɲinan san kɔnɔ ko nka ko o n'a ta bɛɛ lajɛlen ko Niger jamana ɲɛmaaw ma dɛmɛ ɲini ka bɔ Union Européenne yɔrɔ ko u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma u ka jamana kɔnɔ ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna ko min yɛrɛ kɛra balinakoba ye olu la ko Union Européenne y'a bila bɔlɔlɔsiraw kan ko u bɛna dɛmɛ lase Niger jamana ɲɛmaaw ma ko k'a sɔrɔ u ma sɛbɛnfura ci olu ma wa ko o kuma fɔli ani a kɛli ma janya ko Union Européenne ye o dɛmɛ ninnu ta ka na ni a ye Niger dugukolo kan k'a di ONG ma u yɛrɛ ye ONG minnu ɲɛnatɔmɔ k'a sɔrɔ u ni Niger jamana ɲɛmaaw ma kuma o hukumu kɔnɔ u ka ministre des affaires étrangères ye wele bila u ka lasigiden Salvador Pinto da Français ma novembre kalo tile 14 tɛmɛnen k'a jira ko min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye ko u diminen do bi u diminen do sini sabula u ma bonya Union Européenne fɛ wa ko a b'a ɲini u fɛ fɛnɛ u bɛ ka nin waleya min kɛ ko u ka dansigi a la sabula min ye olu ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ko u hakilina tɛ nin ko in ye a y'a jira fana ko olu labɛnnen bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen nka ko u ni maa o maa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko fo k'a sɔrɔ olu ka jamana ɲɛmaaw bonya bɛ o maa ninnu yɔrɔ ko maa minnu bɛ olu bonya olu bɛ baara kɛ ni o maaw de ye bɛn ni kelenya kɔnɔna la. ONU Femmes ani Office des Nations Unies olu y'a jira tɛnɛndon ko san 2023 tɛmɛnen ko jateminɛw y'a jira ko muso ani npogotigininw
140 de bɔnɛna u ni na u furu ɲɔgɔn ani walima u ka denbaya maa dɔ fɛ. U y'a jira ko furuso kɛlen bɛ degun ani siranyɔrɔ ye musow ani bogotigininw ye. Sabula u y'a jira ko jateminɛw y'a jira ko 100 sara la 64 ani 58 musow ani bogotigininw na olu de bɔnɛna u ni na u furu ɲɔgɔn walima u yɛrɛ ka denbaya dɔ fɛ. Ko hali k'a sɔrɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sen kan yaasa ka dangari kɛ nin ko in na. Ko nka min ye nin waleya cɛjugu ye k'a ɲɔ ɲalen bɛ diɲɛ kɔnɔna la. Ko nka olu fana n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin waleya ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibidabara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.